Ne tɔgɔ ye ko Mamuru, ne jamu ye Jabate, ne ye transporteur taxi transporteur de ye Kulukoro sira Kulukoro Bamako. An ye waati min kɛ k'an timinanja transition kɔnɔna na. Donc an y'a ye ko caman gɛlɛya caman kun bɛ yen n'o kun ye kɛlɛko ta fan ye. An famana camanba bɔra o kuma la. Donc hakilina min kɔni na jamana ne b'a ɲini jamanaden bɛɛ fɛ. An k'an muɲu waatini fitinin transition a date bannen don a date ma ban. An ka continuer ni transition in ye jusqu'à ce que jamana ka sigi bolo kelen kan. Donc ni ko wɛrɛ mun bɛ boloda jamanadenw fɛ o ye. Tɔgɔ Hama Ture. Ne kɔni ka hakilina ye sisan u ka baara taabolo a ka ɲi yɛrɛ de quoi. Ne ka hakilina u ka taa halisa an ko in b'u nɔfɛ quoi. An b'a fɛ u ka taa o yɔrɔ la fo jamana b'a ka sigi quoi. Jamana b'a sigi waati min na président ko bɛ se ka ɲɛ a bɛ se ka sigi quoi. K'an bɛ cogo min sisan u ka sigi an kun fo waati min na ko kɛlɛ banna jamana b'a sigira waati min na u bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ ɲini u b'o sigi quoi. An kuma filanan an bɛ baara mun na n'an ye lɛbɛtɔ an bɛ cɛncɛn de bɔ degun b'an ka baara in kojugu. I b'a la san yɔrɔ min an bɛ baara tile kɔnɔ marché tɛ yen an bɛ tila ka baara kɛ an tɛ foyi sɔrɔ. Ama a ka d'a ye u k'a lajɛ an ka baara nin u k'a kɔrɔta sanfɛ sala an bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ sabu an fana ye jamanaden de quoi. An bɛ ka fɛn de ɲini sala mun bɛ don hɛrɛ mun don jamanaden kɔnɔ quoi. A ka d'a ye u k'an dɛmɛ u k'an kɔrɔta u k'an incita jamanaden na cogo min na u k'an jate fɔ o cogo la fana. N tɔgɔ Abdelkader Sise. Coup d'état kɛra mun na fɔlɔ? Mun y'an bila coup d'état la? O ka bɔ a la n'i y'a lajɛ ni i ko transition la transition a sɛmɛnen don mun kan? Mun y'an bila transition kɔnɔ? An nana transition kɔnɔ u y'u hakilina fɔ k'u bɛ nin wagati kɛ ko ka taa ka bɔ yen. Mais aw nana u nana sɔrɔ jamana bɛ cogo min na kɛlɛ bɛ jamana kɔnɔ aw ma se ka kɛlɛ ban pewu. Olu minnu bɛ fanga la bi u ma se ka kɛlɛ in ban pewu. Ko ka fanga di politiki mɔgɔw ma aw ɲɛ bɛ politiki mɔgɔ jumɛn na bi ko bɛ se ka jamana in tantɔlama mara. Minnu b'a la olu ma se k'a bɛɛ ban aw ko transition ka bila. Ni transition bilala bi politiki mɔgɔ jumɛn bɛna taa mugu ci kɔrɔn fɛ. Société civile yɛrɛ organiselen tɛ. Désordre bɛ fan bɛɛ. Aw ko mɔgɔw ka transition jɔ ko an ka taa fɛn démocratique kan ko ka élection kɛ. Jamana in kɔnɔ élection bɛ se ka kɛ yɔrɔ jumɛn ni yɔrɔ jumɛn na bi? N'i ye Bamako bɔ a la min hali Kulukoro mara bɛɛ Kulukoro Bakola i bɛ se ka taa i jɔ yen nɔ k'i nana politiki kuma la wa? Donc an bɛ mun ɲini jama fɛ d'abord transition k'a yɛrɛ furakɛ n'o ye minnu bɛ fanga la u k'u yɛrɛ furakɛ fɔlɔ société k'a yɛrɛ furakɛ an minnu bɛ mankan na an k'a lajɛ an bɛ ka mankan kɛ mun kama est ce que kɛkun b'a la jamana in ma basigi fɔlɔ donc transition n'a taara ɲɛfɛ condition kelen minnu bɛ fanga la mun bɛ k'a to jamana transition tɛ se ka ban u k'a essayer k'o fléau ninnu kɛlɛ gɛlɛya minnu bɛ jamana kan u k'a essayer k'olu wuli n'olu wulila an bɛ élection kɛ élection ko tuma tɛ tɛmɛ o jamana yɛrɛ ma basigi fɔlɔ aw bɛ transition kɛlɛli la transition fana bɛ société civile kɛlɛli la donc jamana in tɛ jɔ tan f'an ka sigi ka kuma de kɛ u k'a essayer ka fɛnw bɛɛ restructurer an ka na sira wɛrɛ kan sinon élection ko kuma u k'a bila. Ne tɔgɔ Yusuf Jakite. Bɛɛ n'i ka faamu de don. Transition mɔgɔw ye délai changé u ye transition prolongée a mɛnna o. Depuis Cartinania problème ko nana poser par rapport à la société française là ministre bɔra k'a fɔ élection tɛna se k'a ka waati la. Peut-être la procédure judiciaire mun kan ka to a ka prolonger n'u m'o de respecter sinon tout homme averti savait que u bɛna ni transition prolongée de.